Massacre. Asimo. Abla ya wata ko biya mo fie. Anana. Paniga Massacre program ni do. Emi bring a fire to free from. Jara. Sama. Traore. Ama dekana. Abe wati jambo. Nteka nyere fam. Ama. Ninda men shibona. Ni la fali. Ngani nana si yoro la masablo kona. Iba fu yetasma dan son kona. Dara. Iba fu jade nyune mengu. Ni gansan. Fama gansan de. Ibu ya be yoro. Me mati ya kuife. Tebenai. Fama. Dugudem be somnindo. Ka foko ni tama Massacre ketui. Amu ye kamara sigi anya beila. Imuso ideu be ya do ko tarabolo mila fama ko ni de gansan. Mo tege Massacre te gansan. Massacre ko mi ko don. Fama ibu ya be yoro ni ko yini ki nyama dolena. Kuma yace Traore papa Traore mama ne yatili Traore jara ko Traore jara iti ndoko ita do kiye jara de wa sama jara de Traore kelewa ai Traore de Traore fama tanga karambo ke wule kana ko ma fe kai sisa sama sisa isi sama mega biala karambo salam alaikum. Wa alaikum salam. Fama ko kika na gamo ko bila. Bashi ta ko mena. Sisa. Ni ala sona. Papa kabis ata. Onyena. Anga fama nyifu. Nyilame. Karamogo blaka suwa tiremai yewele bashite ala karaga bashi ay dugu doni bawi ko sabe nteka nyere famu ni wati labayna aywa ni me shibo ngono la fele ngani sera masaplo ko na iba fu yetasma dan son ko mbe bare ka fitan nyere ma nta fe ka mashi nyala mba fe ko jatemena ni gansa ay dugu doni bawi ani ala kadi ango Massacre nyima obeke nga mbafe ika fu ika madaye aka minen do ni jido la sema menga jatimna oke obeke Traore ama ede Traore wa isi nola sama foni ya sama ko ka mina ni ji flem ni dina ki sita fama Biye Traore ta sama bima jara ka fle ka telia sama ega barake sama ka ko kuin Traore se ala be bandila ma ango Massacre nyima globila nklaranga jatimene barawla iye mi fo gansante idaballedo sama katabali kanne tabali nyatigiye atigiye nyatigiye atigibe mi fama ibi kandi ya folo ka fo ni y'a tigi dɔn i ka tɔɔrɔ foyi tɛ s'a ma o kɔfɛ i b'i ka dugudenw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan yala a tigi bɛ min
abenga masaso kono ya fama tigi bi ka masaso kono jara fama tarawre fama ne tarawre afo jelibai ko ma fe ka duguden be yan sisan muso ni denw faralen ɲɔgɔn kan fama sisan ma kelen kana to kɔ ma si ci fɔ jelibai bara tarawele ka ko kɔni banna ka sabali ayo k'a fɔ ye k'a dɔn kulo ko fama ko fama muso i ni ɲɔgɔn kuma aw bɛɛ lajɛlen bonya b'a la fama ko k'a ko ka ci fɔ jeliba i bɛna ko fama muso jeliba fama ko k'i ka ci lase duguladenw ma o bɛɛ k'a sɔrɔ sisan fama awɔ jeliba ala sisan fama papa a ye ci fɔ i bonya b'a yɔrɔ ci fɔra jeliba ye k'a y'a mɛn yen de ye sigiyɔrɔ ye wa fama tarawele bɛ ne sigiyɔrɔ nɔfɛ a mɛnna dɛ ma kankari dɔ ye wa a bɛ tarawele yɛrɛ dusu man di n na a ye sabali fama kan'a kɛ k'a sabali fama kan'a an y'a kɛ mɛn a ye ci fɔ jeliba ye wa a ye ci fɔ jeliba ye fama a ci bɛ mun fɔra kɔnɔ jeliba ye kɔni tarawele y'a fɔ dɛ tarawele ne ci fɔ kɛ kɔni ma ci fɔ jeliba muso ye dɛ ne dun y'a ɲɛ f'i ye dɛ n ko fama ko n'i b'a ka ci fɔ n y'a bila tarawele nin ye fama cogo jumɛn lama ye n tɛ fama cogo ɲuman ye dɛ jeliba bɛ min fama ne ko kɔni ma fa muso ye dɛ tari ka tile sigi sa ma taa fɔ jeliba yɛrɛ ɲɛna wa n dun y'a fɔ koyi fama fama n ye ci fɔ dɛ i ka ci bɛ kɛ n tɛ sigi tarawele e ka to yan jara ko jeliba ye ni n y'a wele tuguni ko n bɛ jeliya goya la m'a fɔ n ko n'i y'a wele n'a ma na i b'a ka du ci k'a kabila bɛɛ ci n b'a fɔ m'o f'i ye ko n bɛ jeliya goya la k'i bɛ jeliya goya la a f'a ye ten n'ala sɔnna ma jeliba ko ka ci f'i ye ko n'i ma nin na kuma la k'a b'i fa ka du ci k'i ba ka du ci ko k'a f'i ye faama ka cikan don faama n ye tiɲɛ fɔ jeliba ye o ɲɛna ko sisan mɔɛ sigi faama gɔlɔbɔra dɛ kɔni hɛrɛ don faama a ka di tarawele jara fama cogo jumɛn na ma ye nin ye faama jeliba bɛ ka kulonkɛ na a tɛ dɔn k'a kunkolo tigɛ k'a b'a kanba da la o tɛ sɔrɔ foyi la faama de dala suɲɛ tɛ dɛ faama ni m'i jɔ i jɔyɔrɔ la jeliba bɛ fɛ k'a turu n'i la